An balimaw aw ni ɲakuma aw bisimila aw ka jabarani kan ni o ye Joliba TV News ye. Aw bisimila aw ka kunnafoni sɛbɛn olu kɛnɛ lakali de don limanaw. Ni ye laadala ko ye an fɛ yan nɔ don o don kunnafoni sɛbɛnw bɛ bɔ minnu bɛ tali kɛ kunnafoniw la jamana kɔnɔna la ani jamana kɔ kan. Limanaw an y'a kanu de kan ni waati in kɛrɛnkɛrɛn sanga 30 walasa ka kunnafoni gafe ninnu lakale. Bamanankan na bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na o la an lamɛnnen don radio Joliba fana fiɲɛ siraw ka Bamako yan nɔ 105 murumuru fu falaki min ye Segu Dagagun kan an lamɛnnen don radio Joliba fana ka ye 100 murumuru kelen o la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kunnafoni gafew la an b'a daminɛ ni l'histoire ye bakurunba damadɔ a jirala k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ min ye premier ministre ye Dr Choguel Kokala Mayiga ko ale ye taama boloda kunungo ka taa min ye marabolo kura la n'o ye Ɲorodi Sahel ye n'a fɔra ko marabolo kura limanaw o tɛ dɔwɛrɛ région kura de don o la jirala k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga a taara baara kura dɔ n'u dɔ yen nɔ min bɛ dɔgɔtɔrɔso kura dɔ kofɔ k'o kɛ kɛnɛyaso belebeleba ye limanaw ani Ɲorodi Sahel kaw bɛ se ka ji ani courant sɔrɔ cogo min na o baaraw koromukarila kunungo ministre ɲɛmaa fɛ Dr Choguel Kokala Mayiga ni o bɔra ye limanaw k'a jira k'a fɔ les échos welewele ale kumana a y'a jira k'a fɔ ko BCEAO ni o ye farafinna tilebiyanfan jɛkulu ka warimarasoba min bɛ yen Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest ko ale ye Mali ka warimara yɔrɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ jamana kɔ kan a jirala k'a fɔ ko san 2020 o jatew bɔra ka di maaw ma a kɛra an ka sɔrɔ bosoba caman ɲɛna Bamako yan nɔ an bɛna an da don o la o mana bɔ yen nɔ min ye le républicain ye ale fana kumana a ko ko min bɛ tali kɛ siraba dɔ bɛ yen min kan ka dilan u k'a ma ko Sajola ani Keɲeba cɛ siraba ko nka ko siraba in sugubulo dɔ dira ko siratigɛ ninnu na ko nka a yera k'a fɔ a kɛra yɛrɛsagokɛ ye sabu u ye min bɛ tali kɛ appel d'offre min taara ka di maaw ma ko siratigɛ la maa minnu y'a di limanaw k'u y'a kɛ ni sɔn ani jugusɔn ye min ka d'u ye u y'a kɛ ten an bɛna an da don a ko la sisan ko yɛrɛ taara sariya yɛrɛ ɲɛma ka ban républicain y'o fɔ o mana bɔ yen nɔ l'indépendant fana y'a jira k'a fɔ min ye Sumelu Bube Mayiga ye limanaw ko Sumelu Bube Mayiga fari jolenba tɛ bi dɛ a jirala k'a fɔ a somɔgɔw bɔra ka laɲini kɛ jamana faamaw fɛ ko u k'a lajɛ u k'a bila ka taa jamana kɔ kan a bɛ se ka furakɛ cogo min na limanaw a kana se ko dɔ ma bolo tɛ se ka min kunbɛn l'indépendant y'o fɔ o mana bɔ yen soir de Bamako fana kumana a ko conseil national de patronat du Mali sariya sunba min bɛ yen n'ale bɛ sariya bɛɛ lajɛlen sanfɛ cour suprême limanaw k'a ye ko in a ye baara in a bɛɛ jalatigɛ sabu fan fila min bɛ yen n'o ye Mamadu Sensi Kulubali ani Amadu Dijaje Sangare olu ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ sama-samali la CNPM ɲɛmaaya ko la limanaw k'u y'u fila bɛɛ tɛgɛ bɔ a la ka sariya min y'u lasigi ye k'u fila bɛɛ lajɛlen tɛgɛ bɔ a la ko a na kɛ don nataw la min bɛ tali kɛ kalataw bɛna boloda walasa ka ɲɛmaa kura sigi o soir de Bamako kelen in kɔnɔ limanaw ɲininkali kɛlɛ don ko yalima professeur Clément Dembélé da de ne don sisan mun de b'a la ale min bɛ yen n'ale ka wulikajɔw bɛ senna yuruku kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ yan Clément da de ne don mun kɛn bɛ soir de Bamako y'o fɔ an bɛna an da don o la sisan an bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni nouvelle horizon ye limanaw ko jamana 16 bɛ yen minnu kɛn bɛ k'a fɔ k'u ye Mali ɲangi bi k'a sababu kɛ k'u y'a mɛn k'a fɔ ko Wagner n'o ye Rusiw ka kɛlɛcɛ dunan ninnu ye limanaw k'olu na bɛ Mali la min ye nazaraw ka jamana 16 de don ko Mali limanaw k'u ye ɲangi ta ka anw sɛgɛrɛ wa limanaw ko dɛmɛ fɛn fɛn bɛ yen k'o bɛ ta ka anw sɛgɛrɛ n'u y'a mɛn ko Wagner ko bien limanaw u jɛra ka bataki dɔ de kɛ communiqué dɔ waati kelen kunnafoni bɔra ka bin fana k'a fɔ ko Rusiw ka ministre min bɛ yen n'o b'u ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara la Sergei Lavrov ko ale makɔnɔnen don nataw la Mali kɔnɔna la yan limanaw ani fana b'a kuncɛ ni min ye ko alimami dɔ bɛ yen ale bilala kaso la ka sababu kɛ kɛlɛ ye misiri dɔ nɔfɛ Murubabukaw fɛ yen ayiwa nin de ye kunnafoniw la bakurunbaw ye limanaw ni waati m'an kan tɛgɛ ma an bɛna nin bɛɛ lakale aw ye sisan an b'a daminɛ ni l'essor ye parce que sɛbɛn in y'a jira k'a fɔ min ye premier ministre ye Dr Choguel Kokala Mayiga limanaw ko kunungo alamisa ale tun bɛ Ɲorodi Sahel ale marabolo kɔnɔna la taama in tun tɛ dɔwɛrɛ l'essor ka fɔ la kɛnɛyaso min bɛ ni CCRF don limanaw yɔrɔ CCRF o ye kɛnɛyaso fitinin ye ko nka ka bonya
k'a kɛ i n'a fɔ kɛnɛyasoba minnu bɛ Bamako yan i n'a fɔ Gabriel Touré ɲɔgɔnnaw ni Ponge n'a ɲɔgɔnnaw k'a kɛ olu ye limanaw k'a kɛ yɔrɔ belebeleba ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka furakɛ cogo min na sabu a jarala k'a fɔ Nioro du Sahel kɛra région ye limanaw a ka kan kɛnɛyasoba ka di u ma jamanaden bɛɛ bɛ se ka furakɛ yɔrɔ min na cogo min na o mana bɔ yen nɔ taama in tun bɛ min fana kan limanaw o ye k'a fɔ ko u bɛna baara dɔw bila sen kan baara minnu bɛ yen n'o bɛ kɛ sababu ye Nioro du Sahel kɔnɔna la courant ani ji o bɛ se ka di sigibaa bɛɛ lajɛlen ma cogo min na min ye premier ministre ye k'a ka taama in Nioro du Sahel min ye dugu ye diinɛ dugu kɔrɔba don limanaw ko a bɛ don nin hukumu de kɔnɔna la yɔrɔ marabolo kura minnu b'an ka jamana kɔnɔ jamana faamaw bɛ baara minnu na joona o baara minnu bɛ se ka kɛ a marabolo kura ninnu limanaw min ye baara kuraw ye o bɛ se ka kɛ yen walasa ɲɛdan kuraw bɛ se ka di a marabolo kura ninnu ma cogo min na o de ye nin baara in taabolo yɛrɛ ye min ye premier ministre ye a ka taama in na a kelen kun tɛ a jarala k'a fɔ ministre min bɛ kɛnɛyako kunna madame Jeminatu Sangare ale tun bɛ taama in na ministre min bɛ yen n'ale b'an ka dugu jukɔrɔ nafolo jiko ni kuranko kunna Lamine Seydou Traoré ale fana tun bɛ taama in na ministre min bɛ yen n'ale b'an ka sirabako ani yɔrɔw jɔliko kunna madame Dambele Madina Sissoko ale fana bɛ taama in na ka taa se ministre fila ma minnu ka baara ɲɛsinnen don baganmara ni mɔni Yuba Ba ani adamadenya yɛrɛ dɛmɛni min ye Umaru Jara ye limanaw ninnu tun bɛ premier ministre nɔfɛ taama in na k'a jira k'a fɔ min ye premier ministre ye a selen ko Nioro du Sahel kunungo nɛgɛ kanɲɛ 9 tɛmɛnen sanga 30 limanaw a y'i kunda joona min ye Cheikh Ahmada Amaoula n'o ye ɲɔrɔn sirifikɛ ye limanaw ale ka so a taara foli bila ɲɔrɔn sirifikɛ la ani maaba fɛn fɛn bɛ ɲɔrɔn jamana kɔnɔna la limanaw ko premier ministre taara i ɲɛ da u kan ka foli bila u la baara in kɔni ko o kɔfɛ a ka sɔrɔ ka baaraw kolomokarili daminɛ wulada yan fan fɛ a jarala k'a fɔ Nioro du Sahel ye yɔrɔ kura de yɔrɔ min bɛ limanaw ni jamana faamaw ye u tɛgɛ ɲɛsin a ma bi ka se ka a bɔ min bɛ tali kɛ marabolo misɛnniya la k'a bonya kosɛbɛ baara kuraw k'olu ɲɛsin a ma o de la a jarala k'a fɔ birikiden fɔlɔ dɔ dara kunungo min b'u ka kɛnɛyaso min bɛ yen n'o ye centre de santé de référence ye limanaw k'ale bonya ka kɛ hôpital du district belebeleba ye ko nafolo min donna o la o bɛ taa se miliyɔn 310 ɲɔgɔnna ma min ye premier ministre ye a ye baara dɔ fana koromokari min bɛ tali kɛ fana u ka ji ani courant limanaw u bɛ se ka walankata Nioro du Sahel jamana kɔnɔna la cogo min na ko miliyari 2 ani murumuru 6 o fana kan ka don o da fɛ fo ka taa se min bɛ tali kɛ an y'a fɔ ten kuranko fana ko miliyɔn 707 o fana kan ka don o la a jarala k'a fɔ maa 20 ɲɔgɔnna ka farangala u bɛ fara société EDM SA u ka clients ka min bɛ tali kɛ don nataw la limanaw ni ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ la baara kura minnu bɛ yen ni olu fana farala nin kan Dr Shogel Kokala Mayiga a kɛlen kɔ ka kuma ta a y'a jira k'a fɔ ale nana Nioro du Sahel tiɲɛ don ko nka baara caman fana bɛ minnu makɔnɔnen don nataw la limanaw ko Nioro du Sahel yɔrɔ min bɛ yen ni o ye pankurujigi kɛnɛ ye o fana tɔgɔ dara Cheikh Amala Amaoula Shérif de Nioro yɔrɔ ɲɔrɔn sirifikɛ a fa n'o ye Cheikh Amala ye limanaw Haidara limanaw min na tubabuw taara n'a ye u y'a ta kabi san 1941 limanaw juin kalo tile 19 aéroport min n'o ye pankurujigi kɛnɛ ye dɛ k'a ye seliji ta o yɔrɔ kelen de la ka seli ye limanaw o de la yanni pankuru ka wuli ka taa n'a ye nanzara jamana kan k'a ka kan bi yɔrɔ in a tɔgɔ ka da la o ye wale ɲuman dɔn yɛrɛ ye limanaw Shogel Kokala Mayiga a y'a jira k'a fɔ ko ɲɔrɔn bɛ se ka kɛ dugu yiriwale cogo min na courant ji kalansow ani kɛnɛyasow ka taa se ɲɛta baaraw ma olu bɛɛ lajɛlen kan ka na Nioro du Sahel u ye jate laban minnu bɔ o ye k'a fɔ miliyari 300 limanaw o de kan ka don a da fɛ ko nka o yɛrɛ t'a bɔ miliyari 600 fo ka taa se miliyari 700 ma ko Nioro du Sahel kaw minnu bɛ jamana yɛrɛ kɔ kan wele bilalen don u ma u ka se k'u sen don baara in na walasa u ka marabolo o bɛ se ka kɛ ɲɛta ye cogo min na wa hali marabolo kura minnu bɛ yen nɔ limanaw a jarala k'a fɔ Shogel ye wele bila u bɛɛ ma k'u ka u bolo bila u kun u ka marabolo ka se ka kɛ yɔrɔ ye jamana yɛrɛ bɛ min ta ani fana u ka ɲɔgɔn dɛmɛ a ko siratigɛ la ko Shogel ko a taara min ye sɔrɔdasiw ka kan min tɛgɛ dalen don El Hadji Umar Tal a taara olu fana fɛ yen ka taa foli bila u la kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ l'essor ale kɔnɔna la n'an bɔra l'essor kɔnɔ an bɛ don min ye ECHO kɔnɔna la
eko ya jira k'a fɔ ni wagati na limanaw san o san min ye farafina tilebiyanfan jamanaw bɛ warimarasoba min n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ u k'a ma ko Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest BCEAO ko a ye baaraw kɛ ka ɲɛsin Mali ka sɔrɔ minnu bɛ yen ni o bɛ jamana kɔ kan san 2020 a bɛ o sɔrɔw de kofɔ a jirala k'a fɔ ko BCEAO ɲɛmaaba n'o ye Konzo Traoré limanaw Konzo kunungo ko u ye jate dɔw bɔ jate minnu bɛ yen n'o bɛ tali kɛ Mali a kan ka sira minnu ta san 2022 natɔ ninnu na a ka sɔrɔkow la ani fana dɔ bɛ se ka fara sɔrɔ kan cogo min na kunungo alamisa décembre kalo tile 23 a jirala k'a fɔ BCEAO ɲɛma Konzo Traoré a n'a baara ɲɔgɔnw limanaw u ye jate caman de bɔ jate minnu bɛ kɛ sababu yɛrɛ Mali bɛ se k'a ka taabolo dɔ a kan ka fɛɛrɛ minnu tigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka sɔrɔw la san nataw la i n'a fɔ san 2022 nataw la limanaw jate minnu bɔra o ye k'a fɔ Mali a bɛ jɔyɔrɔ ɲumanba de la BCEAO ale ka bankiw kɔnɔna la min ye jamana kɔnfɛla ye ko nka a jirala k'a fɔ san 2020 limanaw coronavirus bana yɔrɔ o tɛ Mali dɔrɔn ye ani ka taa se lakanabaliya ni politiko gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ o kɛra sababu ye an ka sɔrɔ ka dɔɔnin bɔ a la ngo o n'a ta o ta jamana in a sera k'a jɔ a ka sɔrɔ limanaw ko jiginaba t'a la ko nka min bɛ se k'a fɔ o ye k'a fɔ don nataw la BCEAO ɲɛmaw ka lakali la o ye k'a fɔ san 2022 natɔ ninnu na a ka kan Mali ka dɔ fara a ka sɔrɔ kan sabu sanu minnu bɛ bɔ ka taa n'o bɛ feere ni Mali b'a ka sɔrɔta b'o la ani min ye kɔɔri n'a ɲɔgɔnnaw ye o kɛra sababu ye an ka jamana ye sanayɛlɛba de sɔrɔ jamana tɔw kan kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ les échos welewele ale kɔnɔna la n'an bɔra écho kɔnɔ an bɛ don le républicain a kumana limanaw républicain y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ ko jaabi dɔ bɔra sugubulon dɔ ale dili la siraba dɔ bɛ yen ale dilali la n'o ye Sajola ani Keɲeba cɛ limanaw ko nka kuma camanba de bɛ sira in a dilali nɔfɛ k'a sababu kɛ a fɔra ko yɔrɔ ni sira kɔni bɛ dilan i bɛ wele bila cakɛdaw de ma minnu bɛ a baara kɛ a bɛ fɔ min ma ko appel d'offre o appel d'offre min ni o dira dɛ limanaw k'a nana ye k'a fɔ ko fɛn bɛɛ yera a la fo tiɲɛ o de la yuruguyurugu min ni o yera a ko siratigɛ la a jirala k'a fɔ ko plainte dɔw kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la autorité des marchés publics k'a jiriw la k'a fɔ ko min kɛra nin sugubulon la nin siraba in dilali la limanaw k'a kɛra yɛrɛsagokɛ ani ka fanga bɛnna cogo min ka di n b'a kɛ ten jaabi minnu bɔra limanaw nin siraba in dilali la Keɲeba ni Sajola ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min bɛ yen n'o ye Sajola ani Sumala cɛ ko siraba in a bɛ taa o yɔrɔ fanfɛlaw de la dɔgɔkun tɛmɛnen na a jirala k'a fɔ an ka jamana cakɛda misɛnnin dɔw olu ye ko in a ta ka taa da min ye autorité des marchés publics ale ɲɛkɔrɔ ko in k'u bɛ taa n'a ye sariya ɲɛkɔrɔ hakilila jiginna limanaw utukalo tile 4 san 2021 ni appel d'offre in sugubulon min n'a dayɛlɛla ko maa maa bɛ yen k'e bɛ se ka nin yɔrɔ in dilan ni o ye nin siraba in ye limanaw ko i ka na n'i ka gafew ye ni n'a ka kan limanaw a na di i ma an b'o de la waati min na a jirala k'a fɔ ko u ye maaw to o taa ni ka segin la dɛ ka sɔrɔ ka min ye nin siraba in dilali ka marché ta ka di cakɛda dɔ ma n'u k'a ma ko Costin Limited o ye ngilɛw ka cakɛda dɔ ye limanaw min ka nɔnabila bɛ Mali la yan nɔ limanaw a jirala k'a fɔ ngilɛw ka nin cakɛda n'o ye Costin Limited ye ko baarakɛyɔrɔ dɔ don min bɛ yen n'a bɛ ingénieur baara kɛ n'o ye siraba dilanw ye ko nka a nana ye k'a fɔ an ka foroba cakɛyɔrɔ maa dɔ de bɛ yen limanaw a koɲɛ bɛɛ lajɛlen b'o de bolo yan nɔ o de ye ko in ta limanaw ka taa di nin cakɛda in ma k'a sɔrɔ nin yɛrɛ a ma kɛ ni sariya ye fasili sɛbɛn le républicain y'a jira k'a fɔ ko k'a sɔrɔ dun n'i ye sariyaw lajɛ limanaw sariya foyi t'a yamaruya Mali kɔnɔ k'a fɔ ko i bolo bɛ Mali foroba ca la nin n'a ɲɔgɔnna baara sugu i bolo ka taa ye o la marché minnu bɛ di kɛnyɛrɛye cakɛdaw ma k'a fɔ e bɛ jamana ka baara la i ka tila k'o ta limanaw ko k'i yɛrɛ ta ye ka t'o di i ninkanma ma limanaw ko sariya tɛ jɛn n'a ye a jirala k'a fɔ ko cakɛda in ko caution min ɲinina cakɛda tɔw fɛ n'o ye $300,000 ye k'a y'o de di a nana ye k'a fɔ hali sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ baara kɛ n'o ye numéro d'immatriculation ye
ko o sɛbɛn sheet o sɛgɛsɛgɛra k'a ye o tɛ Mali ka registre de commerce yɛrɛ fansi kɔnɔna la cogo di Mali sugubulo bɛ se ka taga di o ma ko ka baara kɛ ni o ye imana ko dɔ de bɛ nin kɔfɛ o la walasa yele ka da nin ko kan min ye an ka jamana kɛnyɛrɛ cakɛda dɔ n'o ye entreprise ye olu kɔni ye plainte kɛ autorité de régulation des marchés publics ale yɔrɔ k'a jira k'a fɔ k'u ma jɛn n'a ye sabu baara in tɛmɛna cogo min na k'a kɛra yɛrɛ sagokɛ ye o de la min ye comité de règlement des différends n'o ɲɛma ye ba Musa Watara décembre kalo tile 16 tɛmɛnen ale y'a ɲini limanaw ka ko in ka jɛya walasa plainte min kɛra a ka se ka sɛgɛsɛgɛ baara in a tɛmɛna cogo min na cakɛda in n'o ye ngilɛw ka nin cakɛda in ko in dira ma cogobulo in dira ma cogo min na n'a sɔrɔla limanaw a di cogo yɛrɛ ɲɛna limanaw a fɔra ko an ka jamana kɔnɔ yuruguyurugu ka kɛlɛ waati min na yuruguyurugu bɛ ka kɛlɛ ni ɲɔgɔnna baaraw de bɛ senna an ka jamana kɔnɔ limanaw n'a ko ma sɛgɛsɛgɛ sugubulo bɛ di cogo min na limanaw an ka jamana kɔnɔ a fɔra ko yuruguyurugu ka kɛlɛ nka limanaw nin cogoya na a kɛlɛ ka gɛlɛn dɛ kunnafoni filɛ an ye nin bɔ le républicain ale de kɔnɔna la n'an bɔra républicain kɔnɔ limanaw an bɛ don face du sɛbɛn l'indépendant a kumana l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko min ye Sumelu Bube Mayiga ye limanaw Sumelu Bube Mayiga a ye premier ministre kɛ an ka jamana kɔnɔ yan ministre min bɛ n'o ɲɛsinnen don an ka kɛlɛcɛw ma a y'o fana baaraw kɛ ko nka Sumelu Bube Mayiga yɔrɔ a minɛna ka don kaso la jalaki dɔ binna kan k'a fɔ ko avion jamanakuntigi ka avion o sanni ko ani finitigiw ka minɛnw o sanni ko Sumelu Bube Mayiga da b'o la min bɛ tali kɛ utu kalo tile 26 tɛmɛnen u y'a bila kaso la ko nka manaw fari jolenba tɛ bi dɛ o de la a somɔgɔw olu y'a ɲini ko a ka ta joona limanaw a ka taa jamana kɔ kan a ka se ka taa furakɛli la ko n'o tɛ limanaw a kana se ko dɔ ma bolo yɛrɛ tɛ se ka fɛn min kunbɛn o de la premier ministre kɔrɔ in Sumelu Bube Mayiga yɔrɔ hakilila jiginna a yɛrɛ bɔra kaso la min ye décembre kalo tile 15 tɛmɛnen ka taa n'a ye kɛnyɛrɛ kɛnɛyaso dɔ la an fɛ yan nɔ walasa ka se ka furakɛliw boloda ka sababu kɛ ko a ka kɛnɛya limanaw ko a taa cogoya la sabu dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ ye min jira o ye k'a fɔ Sumelu Bube Mayiga ko kilo 15 limanaw o de bɔra a ka fanga la o la a ka denbaya a n'a somɔgɔw a n'a nɔfɛ jamaw olu y'a ɲini u y'a ɲini kiiriso fɛ ani cour suprême limanaw ka wele bila olu ma ko ka Sumelu Bube Mayiga ka bɔ Mali kɔnɔ joona joona ka taa n'a ye jamana kɔ kan walasa a bɛ se ka furakɛ cogo min na olu tun y'o laɲini kɛ a mɛnna ko nka jaabi tun ma di a ko siratigɛ la ka sababu kɛ ko u kuma yɔrɔ de sɔrɔ Sumelu Bube Mayiga bɛ se ka kɔlɔsi yɔrɔ min na ani a bɛ se ka furakɛ yɔrɔ min na nka joona joona a nana ye k'a fɔ a ka kɛnɛya limanaw a sera yɔrɔ dɔ la f'a ka taa kɛnɛyaso la a ka se ka furakɛ o de la décembre kalo tile 15 tɛmɛnen u y'a bɔ ka taa n'a ye kɛnɛyaso dɔ la Bamako yan nɔ ka taa a furakɛ yen nɔ limanaw an b'o la waati min na sɛgɛsɛgɛliw nana kɛ a ka kɛnɛyako la dɔgɔtɔrɔ kɔni ye jaabi min di a somɔgɔw ka fɔ la bataki min n'u y'o kɛ kunungo o ye k'a fɔ ko hali sisan limanaw ko kɛnɛya sen tɛ k'a ka hakɛ sɔrɔ o de la k'u b'a ɲini bi limanaw a ka bɔ jamana yɛrɛ de kɔnɔna la u ka taa n'a ye jamana kɔ kan walasa a bɛ se ka furakɛ cogo min na o ye dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ ka laɲini ye ko n'o tɛ limanaw a mana kɛ min ye aya jamana faamaw k'a kuma fɔr'u ye dɛ ala dun k'an kisi o ma min ye hakilila jiginna Sumelu Bube Mayiga ani ministre kɔrɔ min bɛ n'o tun bɛ sɔrɔko kunna an ka jamana kɔnɔ madame Bɔre Fili Sisoko ani fo ka taa se min ye Mamadu Kamara ye ani maa caman limanaw olu de da bɛ nin ko in na u bɛɛ lajɛlen bɛ kaso la nin wagati in na kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ face du sɛbɛn l'indépendant ale kɔnɔ n'an bɔra l'indépendant kɔnɔ an bɛ don face du sɛbɛn le soir de Bamako ale kumana limanaw soir de Bamako y'a jira k'a fɔ nin wagati na ningali kɛlen don ko yalima ko professeur Clément Dembélé limanaw ni maa min bɛ professeur Clément Dembélé dɔn kuma kɔni o t'a a da jeni ni min bɛ jamana kɔnɔ n'o ma k'a fɛla ye limanaw kuma bɛɛ a na bɔ k'a fɛla fɔ ko nka waati laban in na a nana ye k'a fɔ min ye professeur Clément Dembélé a makunnen don kosɛbɛ kosɛbɛ ko ɲininkali de kɛlen don professeur Clément Dembélé a y'i sen bɔ ko in bɛɛ lajɛlen de la wa o de ye ɲininkali yɛrɛ ye ɲininkali kɛlen don Sumelu n k'a fɔ professeur Clément Dembélé yɔrɔ a ye jɛkulu dɔ sigi
nous kama ko plateforme de lutte contre le chômage et la corruption nous kama ko PCC limana ni jekulu mieni ni professeur Clément Dambélé ale de asigi senga kabi watimna Ibrahim Bokar Keita ale ka fanga na watini yoro professeur Clément Dambélé akumbe jamana koka anane ko malila limana ayini jekulu nyini ka sigi pasega mi yuruku kele yoro Ibrahim Bokar Keita ka fanga watiula uye wulika jow chamanke fogana Ibrahim Bokar Keita ka fanga ale dafri M5 RFP watiula wati la ekume professeur Clément Dambélé kuma kan me halna sola o M5 RFP kilin kono utlara kana fonyo nana teme unyonche nga professeur Clément Dambélé limana ko aye wulika jo chamange jamana konna la ina fo Sénégal yoro office du Niger kono kata se kor senenaw anga jamana fancaman fe ayo wulika jo ke o kera sawu yere aka kuma ulamena maufe Sénégal ni ma chama ulu tukura ko kaye ko aya karsami yeni no ye professeur Clément Dambélé abe wulika jo mina tiena ni an fantan wa kele chaman tukura no fe o strategela onga limana ma chama yere ko mbika fobi ko professeur Clément Dambélé kana ke asaralade walma do yere ko akani makumi flani ko kabi premier ministre Choguel ko kala maiga o suandira ka ke premier ministre ko professeur Clément Dambélé ko yi dade tika kuma kame o madumbe jamana do watimina ambe watimina ko sisa aka kan limana o jamana dem fefebe kaka kuma kan lamene do akanga ka fela fo jamana joli kola o nga limana akoma na ke chugumina professeur Clément Dambélé ni wonta sonkoro ye ka fodi ka dade ni chugala jamana rebe la halamina ka dade ni chugala mashima kuma kame limana o ko ni aballe do bela jelela soit de Bamako ya fo yana nga bo soit de Bamako kono limana ajala ka fo ko cour suprême ko ale aka fela di kerengereniala wale mimbe no be sena joro nyinido ko minye patronat conseil national du patronat du Mali yoro ni chakeda baye anga jamana kono mimbe nanga soro bosobaw ani jagokela ulu de be nyon soro akonnala o ale joro nyini ba keme maflaye noye Amadou Dijaje Sangare ani Mamadou Sensi Koulibaly imana uni che flying kene ka nyogonye fiu bara seratigela fuya ko takatana e sharanye koro o ajala ka fo cour suprême o yoro ale de yanga kiru bela jele sanfela ale mana mi fo imana ati temauka ngaka ko onye communicatif tribunal kunye abi fo mi ko ordonnance ko minen ni ma fla bela jele la ka fo ko assemblée min kera ko fla bela jele sigi yoro bela jele ko assemblée ko yere ka fo ko beko ko yere nyamai onga umaseka be ala ananaye ka fo o bembali inde limana o bela jele bi ka fo ko nyamai onga ko anake cour suprême ale de wulasa ki dado wala ordonnance mi no diruma de ka ni Mamadou Amadou ni di Jaje Sangare na le tara ire sigi ka fo akira nyemoy ko aforu flabela jile nyena ko nyemoy o site nyemoy bi ko anake jakulu kenarani do debina suwandisa mimbina CNPM a nyemaya mine yani ku ka nyenabo yani kalataka buluda ma kura o ka suwandi ako strategela kuna foni flade limana o ayini mbo soir de Bamako kono amba kunche ni face de 7 nouvelle horizon limana kuna foni damadoba ale kono folo o yeminye ka foko jamana tani woro bebi limana jamana menumbe ni oluko ko be Mali nyangi wiye bataki do deke bataki mi limana dorete abimi no fe ko Wagner ko kuma de do wati mina siga na be sena ka foko minye kelecha minumbe no be risu tokola limana no ye Wagner ye ajala ka foko afora de ko Wagner limana ko siga yere bora la peu kabe Mali kona la yanno ku nana ku kelecha nu kube Mali kona nouvelle horizon ka fola limana kabu kuma ko ni cimetière ka ba kuma tiendo wa tientewa nga minye communiquer do ko ngera nazara jamana tan woro fe inafo Allemagne, Belgique, Canada, Danemark, Espagne, Estonie, France, Italie, Lituanie, Norvège, Pays-Bas, Portugal, République tchèque, Roumanie, Royaume-Uni, et Suède. Limana unenu de koko tienre la olu dabali bana ka foko minye Wagner ko niya na togo ye Mali konnala ka soro dun olu ye deme jekulu ye ube nyon soro jekulu konnala inafo force takuba ani Nations Unies ka kelechew limana ube ka Mali deme sanchama ka Mali bo gelea konnala ko olu kon dabali bana ka yi ka fo Mali jamana nyema ku yu bolo bo
Wagner nɔfɛ ale kana Mali kɔnɔna la yan kana dɛmɛ na ko bɛna jamana lakana ko k'a sɔrɔ dun kabi san 2013 olu nanzara jamanaw olu bɛ ka Mali dɛmɛ kɔni y'a ɲini ko in k'a ma diya u ye wa ko in k'u b'a kɔn kosɛbɛ wa ko CEDEAO min na o kɛlen don ka Mali ɲangi k'a fɔ ko f'u ka kalata baaraw kɛ k'olu na tugu CEDEAO yɛrɛ kɔ ni ɲangini ninnu siratigɛ la lakanabaliya min bɛ yen n'o bɛ senna olu jamanaw bɛ ka o baara kɛ walasa lakanabaliya basigi bɛ se ka na Mali kɔnɔ ko Mali jamana ɲɛmaaw kɛn bɛ ka o ko ta k'o kɛ ko wɛrɛ ye nka limanaw soit n k'a fɔ Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ nazaraw ka ni jamana ninnu ye nin kuma fɔ nka a ko kɔlɔlɔ ye mun ye a sera an fana ka jamana ɲɛmaaw ka bɔ sa ka kuma nin ko la jamana 16 min ko min ye Mali ye ko ani Wagner bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ko wa ko u yɛrɛ fɛla ye min ye ko u y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko Wagner yɛrɛ bɛ Mali la yan jamana ɲɛmaaw u y'a fɔ ko nin ye communauté internationale ka tɔgɔcɛnw de ye ka ɲɛsin olu ma u tɛ bɔ ka nin fana nkalontigiya kokura limanaw k'a fɔ ko nin tɛ tiɲɛ ye ko Wagner min bɛ Mali la yan ko tiɲɛ tɛ a la n'o tɛ limanaw don dɔ la ni nana kɛ tiɲɛ ye a na kɛ gɛlɛya ye don nataw la sabu CEDEAO ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen de kɛn bɛ ka Mali lajɛ bi wa bɛɛ bɛ ka Mali lajɛ ni ɲɛmuru de ka jalaki bɛ anw ka bi Nouvelle Horizon ale ka kuma don limanaw nin bɛ senna waati min na a jirala k'a fɔ ko min ye Rusiw ka ministre min bɛ yen n'o b'u ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara la Sergei Lavrov limanaw k'ale makɔnnen don Mali kɔnɔna la yan don nataw la o tɛ waati jan yɛrɛ ye fo ni ko wɛrɛ y'a bali dɛ n'o tɛ ko Sergei Lavrov n'o ye Rusiw ka ministre ye n'o b'u ka jamana ni jamana wɛrɛw baara kunna limanaw ko ale makɔnnen don Mali la yan nɔ ka na n'a nana limanaw o na kɛ sababu ye a na ɲininka Wagner ko in a bɛ cogo min na sabu a jirala k'a fɔ ko Wagner ye kɛlɛcɛw de ye Rusi jamana kan Rusi b'u bila ka taa jamanaw kɔnɔna la ka se ka u yɛrɛ ka nafaw ka olu kisi limanaw an bɛ kunnafoni kuncɛ ni min ye o ye k'a fɔ ko nin ye misiri dɔ ye Moribabugu ale kɔnɔna la Moribabugu yɔrɔ ale ye Bamakɔ kɛrɛfɛ sigida dɔ ye a jirala k'a fɔ ko a bɛ san 20 bɔ limanaw ni misiri a bɛ nin sigida in na nka k'a ye k'a fɔ ko ayiwa ko alimami limanaw ka na kɛ o minɛna ka o don kaso la ko sabu ko alimami a sugandira maa dɔw fɛ ka kɛ alimami ye ko nka a ma diya jɛkulu dɔw fana ye n'o ye sifinaka minnu bɛ Moribabugu ani musolaka dɔw o de la araba tɛmɛnen décembre kalo tile 22 k'u ye wulikajɔ kɛ ka siraw tigɛ ko conseil islamique ka bolofara min filɛ commune 1 na ale de ye wulikajɔ kɛ walasa baara in bɛ se ka bali cogo min na ko nka o n'a ta o ta limanaw ko alimami u y'a minɛ k'a don kaso la ko in yɛrɛ nana cogo min na limanaw ko jɛkulu dɔ de bɛ yen a na kɛ o de ye misiri in jɔ dɛ misiri in wari bɔba ye olu de ye yɔrɔ ni i ye misiri jɔ e de y'a wari bɔba ye min y'a alimami sugandili ani jɛkulu min kan ka sigi ka misiri koɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ e de b'o baaraw kɛ a na kɛ o baaraw de bɛ senna nka maa dɔw bɛ yen n'o ye sifinaka dɔw ye olu y'a jira k'a fɔ k'o kuma tɛ tiɲɛ ko maa minnu ye nin kuma fɔ k'o kuma tɛ tiɲɛ u ye dɔgɔyalima sugu bɛɛ ta ka da u ka bɔlɔlɔw sanfɛ nka limanaw min bɛ senna nin ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ jɛkulu min bɛ a kuma la k'olu de ye misiri jɔ ko wa alimami min bɛ yen olu de kan k'o sugandi o de ma bɛn Moribabugu a sifinaka dɔw ani musolaka dɔw ma n'o kɛra sababu ye u ye sira tigɛ n'o ye Kulukoro sira ye ka sɔrɔ k'a fɔ ko fo alimami ko a ka bɔ olu ka fanfɛla la limanaw nin de ye ko yɛrɛ ye an bɛ se ka min fɔ min bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔna la limanaw k'aw fɔ ka aw waleɲuman dɔn a bɛ dansigi kɛ kunnafoni gafew la ni Ala sɔnna dɔgɔkun wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan yanni o cɛ an b'a fɔ Ala ka diɲɛ waati wɛrɛ yira an na